anga foli ani wali nyumano me ka nyeshi au ma mali kono ani mali koka ni kuma imba soro au munu siglendo ko nyamada jabaranu fe wala sa famia bi soro tebe shirifula bamananga kuna foni na wala libna ko yemunu na mali kunga ani je famaro kunga niye akuma silenye sao sa al-islamia demeto Fédération Ansardine International abe latige shu nyinama ya walma ikafo le latul qadru ka beni nyina saye samba fla ani tan wolonfla o nyinama ya fe ka beni araba temene juin kalo kile mugwa ani kile ipodromu dulanci keneba kono o mun senfe al-islamia demeto ansaru kunglena ase yedi Sheriff Ousmane Madani Haidara aka wajulu kene belebele sigi wala sa ka kuma suyi abonyani akaramauka Amadou Kamara abe wala li chamakanye latige shu walma leilatul kadru shu ale dombaye sungalo kono al-islamew bolo o kama abe nyenamaw fe sanwo san a wakati manasi shu belebele dun bari sabu ka dakan al-qur'ane jigina ala kira kan kishi nema baye shu mina abo shu kofo o temenen ko a shu kelen nyenamali o kapsa ni shu ba kelen bato keli o kadra kono al-islamia demeton Fédération Ansardine International aye ladala kli ka wajuli kene belebele sigi min korofo fora a Seydi Sheriff Ousmane Madani Haidara fe wala saka shu bonye fo buna aramadinwi ambala tan kala barkada ala mi bi do yira ne awla bi ala ka dum bilibili bay parce que ala solo di ala gram mantuma kanga su bo bi do yayin ko chama be bi do yayin kono sungolo bebe ke ka be bi do yayin no le latul kadri dugaw jabi dunu wala ambe dugaw ke ambe dugaw munun ke ala ka be jabi ambe do ke ni domba infana ala ka nyogona chama irana ala ka ansige ni nyogona kene chamanga onye boye mi soro biye latike suri ambe do de ke ala ka ngal latike o ken mai ala mbade al-islamé diumbe anankaram ko ala ka latike ko mandambe ma ka keni al-islamé ka la nyinu bara chama la nyinu do ni shuin kono kerankerani ala batou selu ani ka deme ke ka nyeshi manifuma mi ni salama fe ko he ye fe chama mais akuma globally woyi nyuma de ka nyuma ke salama nyoy ka hine salama nyona ki salama nyoy dem ki salama nyoy jigitu en tout cas fon here sirawi fon niti toro min la nyini yere kana la nyini salama nyoy abi here min la nyini yere ko la nyini salama nyoy fon mi se ka da ba de dun so dia akanga wajiba salamon kan go ka suina sababi latika suina anga jamana ministri min ka baraw benembe dine ani batokoma aya kanu kana yeni wajul belebele kono wala sa ka jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita aka wale liman don foli krekrenen ta ka nyeshi an karamogo Seydi Sheriff Ousmane Madani Haidara ma ani o temenen kofe wole bla jamana doma be ani keleyama jamana kuntigi ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita nen sera nka nyini ife ikad wauta jamana ikad wauta jamana parce que ambe latige soude la laylatul qadr latige sou dakan croyalisu kwankan jijane sou ka ke souye mimba to nanka san latige be sebe akake son jele latige malion an sukun ka je anyongoro Malion anka ke jamana fe bara forako fana ye limaniya do ye ka duwawu ke tuguni Malion ala kan kanbe ala ka jamana yi sumaya keleya min be koron fe ani motila fan fe ala ka ban pew ka duwawu ke tuguni ka silamaya ka do faraka halisa anga dina halisa ka do faraka sefuke ye duwawu min kɛ ala ka duwawu minɛ amba oladone ka foko wajulu kun folo nyenamayra Sherifu Ahmed Tijani Haidara fe naka wajulu dumaw nye ka nyeshi al-islamew ma nyani nga se belebele a Seydi Sheriff Ousmane Madani Haidara nalima kene kono al-islamia demeto ansaru kunglena ase yiri Sheriff Ousmane Madani Haidara ay wajulu min ke ka beni shuye anga nyamada sorolindo fe aslamew ansigira herala ala ka mule herala amin ala kan sagodi amma amin ala kan labanye amin suina ambi laylatul qadr la inshallah
Suna ye suba ye setigi ala bolo. Suna larushi ɲɛnajɛlen don, kurusi ɲɛnajɛlen don, adratul ilahiya ɲɛnajɛlen don. Dugukolo kan suna dugukolo ɲɛnajɛlen don. Sabu ala ko tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim. Ko melikew minnu ma dugukolo sɔrɔ olu bɛɛ jiginnen don su na. Dugukolo falen don ala ka mɛlɛkɛ sanimaw na, ala ka dugawu jaabi mɛlɛkɛw la, olu kelen bɛ ka dugukolo fa sisan. Mana nin waati ninnu na dugawu minɛ kuma don. N'i ye masa wele a ka jaabili a b'an bolo sisan fo ka taa se kalo in banni ma. Mana an b'a dɔn su in na an bɛ suba de la n'o ye 2017 au Laylatul Qadri, le 21 6e mois 2017. Alhamdulillah, an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye minnu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ. Jamana caman mɔgɔw nana an fɛ kuranɛ tafsiri la sunkalo in kɔnɔ. Ala ye dakurunya 2 min nɔgɔya an ye o fɔr'u ye. O kɔfɛ Laylatul Qadri in na jamana caman y'an sɔrɔ yan ka fara Mali yɛrɛ kan ani Mali yɔrɔw k'a ta kɔrɔn fɛ fɔ Tilebi fɛ. A bɛ mɔgɔ dɔ bɛ Bamako yan bi. An ka foli b'u bɛɛ ye. U ka taamaw an b'a ɲini ala fɛ minnu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ Bamako yan Mali la yan Mali kɔ kan u mago bɛ fɛn min na diɲɛ hɛrɛ ni lahara ta la ala k'a di an n'u ma. Si kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o d'an n'u ma. K'an kisi k'an tanga ala de bɛ se o la ala k'o nɔgɔya an ye. N'an bɔra yen an b'an ka foli se Maliyɛn bɛɛ ma, diɲɛ jamana bɛɛ ma, khasatan minnu ka bonyaw y'an sɔrɔ, minnu ka dɛmɛw y'an sɔrɔ. Wajulu mun kɛra an karamɔgɔ fɛ ni kun ye fitini ye camancɛ la, n'ala sɔnna aw bɛna wajulu tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wajulu kɛnɛ kɔnɔ Usaze Muktar Bagayogo fɛ. Hali bi ka kɛ ni araba ye juin kalo tile 21 cakɛda mun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ka baaraw bɛ ɲɛsin nɛgɛjuru sira ma Malitel. A ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International ma. Baara ninnu bolodara a se yedi Sherif Usman Madani Haidara o ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu kɔnɔ. An ka maa min kun bɛ a kɛnɛ kan o ye Abdul Karim Sako a n'a ka jata la Mohamed Sidibe u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka ɲɛmadaw fɛ. Ni kɛra laada ye sotelema Malitɛli yɔrɔ sunkalo mana se ka bonya ta ka ɲɛsin Ansardine tɔndenw ma sunkalo o hukumu kɔnɔna na sabu sunkalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ɲɔgɔnna kalo ye san o san ka bonya ta k'u sɛgɛrɛ taru na se ka sunkalo kɛ lafiya ani nɔgɔya kɔnɔna na ni y'a ta ko 4nan ye san o san u bɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ansardine ma ɲina o laada o y'a tile ka dɛmɛ ɲɛsin Ansardine tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ka satan an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara u ye dɛmɛ di n'o ye sukaro ye min bɛ taa sukaro tɔn 4 na n'a musaka bɛ taa an ka sefa wari $5 la. Ni waleya in kɛkun ye mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu min ɲinɛn no sunkalo fɛ sotelema Malitɛli y'a ɲini ka se ka o de waleya n'i ko sunkalo o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ɲɔgɔnna kalo ye. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ Malitɛli ka laada la sunkalo a bɛ na sukaro dɔ di Ansardine ma mais Ansardine min don c'est comme a bɛ di silamɛw de ma a bɛ tila mɔgɔw de ni ɲɔgɔn cɛ suntigɛ sababu la donc an nana bi okumu de kɔnɔna na. Donc an bɛ association Ansardine fo kosɛbɛ k'u walimadɔn u ka accueil la n'u ka jamana jɔ la parce que a ka ca Ala fɛ ni association bɛɛ kun kɛra olu ɲɔgɔnna ye bon an kun bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se o yɔrɔ la mais ensuite an bɛ foli bila kosɛbɛ an ka direction générale fɛnɛ donc parce que san o san ka fɛn kɛ laada la bon c'est comme hɔrɔnya b'a la kosɛbɛ ka se ka laada la tile vraiment ɲɛna kosɛbɛ an bɛ sotelema fo ka sotelema walimadɔn ka fɔ Ala k'a to san wɛrɛ min kɛra ɲina san wɛrɛ ta ka se ka bonya n'o ye donc o nisɔndiya de bɛ sukaro an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de ye tɔni 5 jate a kun kan ka t'o de la mais komi sɔngɔw bɛ yɛlɛma
o de ɲɔgɔnna kɔni don mais a ka dɔgɔn association ma parce que mɔgɔ min bɛ a ka ca kosɛbɛ mais nka ni a yira kɔni don a musaka bɛ taa 5 ɲɔgɔnna la donc o de donna la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sherif Usman Madani Haidara Ansardine bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a nisɔndiyara k'a bɛ dugawudon kɛ Sotelma Malitel ye baarada Ala ka se ka taa ɲɛ k'a jidi. Bon nisɔndiya min bɛna dan fosi t'a la parce que u nana ni sukaro ye o ye kɛnɛkanta ye u nana ni bonya caman fana pour que ka tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu mago b'a la. Bon an tun b'a ye kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam ni maa min ye fandan dɔ sun tigɛ ayiwa alijinɛ o wajibiyara i ye ni maa min hinɛna fandana sunkalo la walima hali min tɛ sunkalo ye o ye fɛnba de ye silamɛya bolo ani adamadenya bolo parce que silamɛya nana ka hinɛ de silamɛya nana ka makari de silamɛya nana de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɔ kɔngɔtɔ kana ye an na o la Sotelma ni ale y'an bonyani nin k'a fɔ k'a di dɛsɛbaatɔw ma an b'a fɔ k'u waleɲuman dɔn an b'a dɔn Ala yɛrɛ nisɔndiyara nin na an b'a dɔn fandaw bɛna nisɔndiya o ye Ala ka nisɔndiya de mana Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala k'a n'u sabati fɛn ti mɔgɔ o mɔgɔ bolo Ala k'o bɛɛ sɔn yarabi Ala ka tɔɔrɔ bɔ an kan jamana in n'o ye Mali ye Ala k'a lafiya Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala k'an kisi tɔɔrɔtigiw tɔɔrɔ ma Ala ka jamana in sabati Ala k'a dibaw fana Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala k'a n'u bɛɛ dɛmɛ Ala k'an yɛrɛ k'a diba ɲuman ye sɔli ala rasul. Sotelma Malitel ɲɛmaaba yɛrɛ a ko k'a nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka se ka ni dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Ansardine ma ka da u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ yɛrɛ ka jamana kɔnɔ jamana ka ɲɛtaga a n'a ka basigi ni bɛn ni kelen sabatilen o hukumu na k'a bɛ o bonyamasegi kɛ Ansardine tɔdenw bɛɛ lajɛlen k'asatan an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Kono wari fabala abija sado bira min ye cɛnni kɛ kosɛbɛ maa 15 ɲɔgɔnna olu bɔnɛna u ni na ni ka maa caman jogi kunnafoni sɔrɔla ka bɔ kono wari jamana ɲɛmayaso babu sendigi yɔrɔ araba tɛmɛni ka sabu kɛ maa minnu ye a yɔrɔ sigiba maaw ye o n'a ɲɔgɔnna seba tɛ u ye ko u bi so jɔ a jɔcogo la a so dɔw jɔ mɛ k'u tɛngu kulu kɛrɛdaw de la o kulu ninnu fana ni sa fɛnɛ kɛra nafɛn ye kuma dɔw la o bi to ka waro ka jigi sow fɛnɛ kan Abijan yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ sa ye cɛnni kɛ dugu dɔw la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna San Pedro yɛrɛ min ni o ye kakao kolowarikaw ka jiriden min ye u ka nafasɔrɔ sira dɔ ye ni chocolat lasulu don o bi tɛmɛ San Pedro port de fɛ ni ka nazarala lasɔrɔ jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ olu bɛ se ka ko in sababu kɛ fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛla o ye bibi in na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw o sen bɛ se ka ye a la o tɛmɛnen kɔfɛ dɔw kɛ mɛ ka sow jɔ yɔrɔw la minnu tɛ sojɔ yɔrɔw ye a b'a ta jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔw kɛ ka kunnafoni diw kɛ ka se ka maaw n'u hakili jira ɲɔgɔn na u k'a lajɛ ka yɔrɔw jɔliw dabila fɔ ka taa se yɔrɔ dɔw tili ma jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ fɛ nka o n'a ta bɛɛ dɔw bisimila yɔrɔ kɛ mɛ a ye jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ yanni juillet kalo nata laban da cɛ u bɛna lajɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan min bɛ se ka to Abijan yɛrɛ a bɛ se ka saniya ni o ye kono wari faba ye o saniya baaraw la wasedingɛw minnu bɛ yen jitɛmɛsiraw minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen labɔ o baara in de bɛna kɛ sababu ye a ka se ka dɔn n'o y'a sɔrɔla ji a tɛ k'a bolisira de bila ni maaw sigi mɛ a bolisira kan wali kelen ni maaw sigilen a bolisira kan n'a kɛ mɛ ka sirakɔrɔ bɔ o bɛɛ lajɛlen na se ka sidɔn o de baaraw senfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ji ka tiɲɛni kɛ Kolowari jamana kɔnɔ san 2016 ji kɛra sababu ye ka maa 16 bɔnɛ a nin na o tɛmɛnen kɔfɛ san 2014 a ye maa 30 ani maa 9 fɛnɛ bɔnɛ a nin na. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ alamisa don sɔgɔmada joona yanfan fɛ dugu min wele ko Beni ni o bɛ Kongo gaɲaka yanfan fɛ ka digi a kɔrɔ yanfan kan mugumanga mɛnna maramafɛn girimanw de kun bɛ ka ti dɔw y'a yira k'a fɔ yɛrɛlakanajɛkulu min bɛ a kɔnɔ in na o ni Kongo Kinshasa surasiw de kɛnkun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ maa minnu ye Beni sigibaw ye o y'a yira k'a fɔ u balala ka mugu ti k'a mɛn sɔgɔmada joonanin fɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen tori i ka so kɔnɔ nka Kongo Kinshasa surasiya kɔni kɛn bɛ ka boloŋɔniden ɲɛsin yɛrɛlakanajɛkulu min ma o bɛ wele ko Mai barisabu ka d'a kan o de ka wulikajɔ ka ca kɔnɔ in na nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ wulikajɔ in kun bɛ ka kɛ yɔrɔ min nɔfɛ jamana ɲɛmaayaso surasiw ani mugutila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni u ma se ka lakodɔn fɔlɔ a ɲɛsinnen kun don surasiw olu ma na maaw minɛ u bɛ taa ni u ye fan min fɛ barisabu ka d'a kan mamurulenjɛkulu min bɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko ADF o maa minɛnenw lasago bɛ yen de polisilakaw minnu fɛnɛ bɛ Beni olu ka kaso ka taa se musolakaw ka kaso ma mugu kun bɛ ka ci olu dafɛlaw de la a bɛ tile 10 ɲɔgɔn na bɔ Beni Ngasobo a Dakari la maa
caman de bolila a senfɛ barisabu ka da ka maramafɛntigi dɔ de nana bi kaso a kɔlɔsibaw ka maa 900 ɲɔgɔn na o bɛɛ y'i yɛrɛ ta ka bɔ kasobo kɔnɔ yala ni muguti min bɛ ka kɛ ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 22 ye kulu maramafɛntigiw minnu y'a bolo dabaw ye olu de ye kasobo dakari don dɛmɛnenw na wa o ɲininkali tɔmɛ bi wa jɔfuranjɛ tɛmɛnen kunjɛtɔ ni u kama ko weekend beni dafɛlaw la kunnafoniw y'a jira fana k'a fɔ Mamadou Lenjagulu kura wɛrɛ fɛnɛ n'a bɛ sigi sen kan Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ nin kuma in na u tɛ se k'a fɔ ko u bɛ da kelen fɔ maa faalen la wali kelen maa joginen na barisabu ka da k'a kunnafoni tɔw bɛ ka ɲɛɲini nka Beni maire ye ale y'a jira k'a fɔ Mamadou Lenjagulu la maa 6 ɲɔgɔn na k'o sera ka fa Kongo Kinshasa surasiw fɛ a y'a jira fana k'a fɔ maa namasumani dɔw fɛnɛ tora ni o ye civiliw ye maa 7 o kɛra Beni Bulungukaw ka ekɔliso la ma min na ni ɲɔnda yɛrɛ bɛ sen na mugu fililen dɔ taara bi ye ni ka olu maa 7 bɔnɛ u nin na. Uganda fabala Kampala ɲɔngumɛba dɔ bɛ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 22 ye ka taa kunjɛ ka bɛn ni juma juin kalo tile 23 ye san 2017 ɲɔngumɛ in dɛmɛ de don ka ɲɛsin maaw ma mangama jamana ma degunenw minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa bisimila minɛ Uganda jamana kɔnɔ jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies ni Uganda jamana de fara mɛ ɲɔgɔn kan ka lajɛba in sigi sen kan a se u bɛna lajɛ nafolomugu o ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Uganda jamana dɛmɛ a ka mangama jamana ma degunenw bisimilali baaraw bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min bawo jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies yɛrɛ bolo farafina jamanaw na ni jamana bɛ yen k'o kɛ mɛ misali ye mangama jamana ma degunenw bisimilali la Uganda jamana do o de kosɔn jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ale yɛrɛ bɛ Uganda fabala Kampala ani Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni bɛ jɛ ka ɲɔngumɛ in denbaya ta maa ɲɛma 500 ɲɔgɔn na olu de bɛna bisimila minɛ ɲɔngumɛba in kɛnɛ kan Somalikaw ka jamana ɲɛma ni o ye Mohamed Abdullahi Mohamed ye ale bɛ yen Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba Zambie jamana ɲɛma Edgar Lungu ka taa se Laginɛ Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé Mo ni ale ye farafina tɔnba Union Africaine bilama ɲɛma ye fo ka taa se Ethiopikaw ka minisiri ɲɛma Haile Mariam Desalegn mo dolari wari miliyari 2 Uganda jamana ɲɛma ani jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres jigi bɛ o de ka o ka se ka fara ɲɔgɔn kan baɲumankɛlakaw fɛ walasa Uganda jamana a ka mangama jamana ma degunenw bisimilali la san 2018 o baaraw bɛ se ka nɔgɔya a bolo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Uganda jamana bilama mangama jamana ma degunenw bisimilali la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sudan du Sud jamana kurani denw minnu bisimilala a fɛ o ma bi t'i jɔ maa 900 na n'i y'a ka maa bisimilali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ a bi t'i jɔ maa 1,000,000 ani maa 200,000 la nka o n'a ta bɛɛ dɔ bɛ ka fara maa hakɛ bisimilata kan Uganda jamana kɔnɔ barisabu ka da kan yanni san 2017 ka kunjɛ jatew ye a jira k'a fɔ maa 400,000 wɛrɛ o fɛnɛ bi fara jate kan nka o n'a ta bɛɛ Uganda ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu tɛn'u ka danjɛw datugu u ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a minisiri ɲɛma mɛ kalo tɛmɛnen a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan k'a fɔ Uganda jamana mangama jamana ma degunenw bisimilali la a tɛna fari fa a la wa Uganda jamana kɛ mɛ ka fɛɛrɛ min sigi sen kan u bisimilalen a ka jamana kɔnɔ a bɛ dugukolo di u ma u bɛ se ka dugukolo labaara sɛnɛko ta fan fɛ a denmisɛnninw bɛ don kala la Uganda jamana kɔnɔ nɔgɔya siraw fɛnɛ bɛ kɛ u ye u bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min ka se k'u yɛrɛ ta Uganda dugukolo kan o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw sigi mɛ sen kan mangama jamana ma degunenw ye Uganda jamana kɔnɔ. Afrique ka jamana ɲɛma Jacob Zuma alamisa juin kalo tile 22 fɛn dɔ b'a kunga fanga sinamatɔnw a bɛ waati jan bɔ olu kun ye a ɲini jamana wasabulo fɛ ko k'a lajɛ kalata min ni o bi kɛ wasabulo kɔnɔ wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma ka lahalaw kunga ni u k'a ma ko motion de défiance tɛ dɔ wɛrɛ ye ni maa fanba ka kalatata cayara k'a fɔ jamana ɲɛma ka bɔ jamana ɲɛmaya la o yɔrɔ bɛɛ a bɛ bin ka bɔ fanga na fanga sinamatɔnw y'a laɲini k'a fɔ kalata min bi kɛ a ka kɛ gundo la a kana kɛ bolokɔrɔta ye ko maaw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ni ɲɛfilɛ ɲɛbi samɛ ɲɛmɔ o kumana gundo soni kɔnɔ kala min ma nin ja i n'o ta k'i den k'o bila gundo soni kɔnɔ ye k'a sɔrɔ maa min ye janko jamana ɲɛma n'a nɔfɛmɔgɔw k'a fɔ k'u bi taa tɔɔrɔ i kɔrɔ kɔfɛ nka donni kama wasabulo ɲɛmayaso kun y'a jira k'a fɔ o dagan tɛ jamana wasabulo sigikanw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a sariyaw o kumana fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ ni jɛn tɛ kɛ ni o ye bɛɛ ɛlɛ ni bɛɛ ka i ɲɛsin yɔrɔ kelen mɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ mɔ u ka se k'u bɔ ɲɔgɔn na o jaabi de bi bɔ k'o bi jamana sariya sunba fɛ maa caman kɔni ye a jira k'a fɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ cour constitutionnel baara bɛ sɔn ka gɛlɛya bolo barisabu ka da k'a t'a fɛ k'i da don politiki kuma na a dun bɛ wajibiya mɔ fana a ka kuma nin na barisabu ka da ka se kɛra mɔ sariya de kɔnɔ o kumana maa caman y'a jira k'a fɔ
jamana sariya sunba a tɛna sin ka sariya sen da ka wajibiya jamana wasabulon mɔ k'a fɔ kalata in ka kɛ gundo suni kɔnɔ wasadenw kana n'u tɛgɛ kɔrɔta nka a ka dalaka bi sɔn ka kɛ fɛn min ye o ye k'a fɔ ko a bi daga kala ka taa gundo suni fɛnɛ kɔnɔ nin kɔni min kɛ fɛn ye min kuma ka ca a tɛna na sariya sen da ka wajibiya jamana wasabulon ɲɛmayaso mɔ kala ka taa gundo suni kɔnɔ nka a b'a yira u la k'a fɔ a dagalen don a ka kɛ bɛɛ lajɛlen dun b'a kalama k'a fɔ wasabulon ɲɛma min bɛ yen bi o ni jamana ɲɛma Jacob Zuma ka surun o kumana o b'a jira k'a fɔ ɲɛ tɛna se ka sɔrɔ ko la jamana fangasinamatɔnw fɛ barisabu ka da ka Jacob Zuma yɛrɛ fan bɛɛ wasaden caman bɛ yen hali n'a bilama ka fanga man d'u ye ka sabu kɛ cogoya tiɲɛ ko minnu bɛ a kunga ni o ye yurugu nasiraw ye n'a fɔra k'u ka t'u jɔ ɲɛŋɛ k'a fɔ k'u b'u bolo kɔrɔta k'a ka wuli ka bɔ fanga na a bɛ gwɛlɛya u bolo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma a bilama tɔgɔ tiɲɛnen don fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna du dɔ bɛ Afrique Sud jamana kɔnɔ du min ni o bɔkolo ye Indi jamana ye u k'u ma ko la Gupta u sen bɛ nafasɔrɔ sira caman na Afrique Sud jamana kɔnɔ cakɛdabaw minnu bɛ jamana tɔgɔla ye i b'a sɔrɔla jamana ɲɛmayaso ni olu de bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nafolo in bɛ taa sira wɛrɛw fɛ bɔ kɛra o de kalama kɔsada in na Jacob Zuma yɛrɛ a n'a ka minisiri caman tɔgɔ bɛ o la o de kosɔn fangasinamatɔw kan bɛ ko fɔ a ka jigin ka bɔ fanga na alamisa wulatile yanf'a kɔni fɛ a ma natigɛ Dawuda kan jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ min ni bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ k'i wakili don o la Jacob Zuma ka bin ka bɔ fanga na a n'a ka to fanga na a bɛ kɛ gundo la wa o kalata min bɛ kɛ wasabulon kɔnɔ jamana sariya sunba a b'i dantigɛ a kunga. Tile damadɔ o bɛ sunkalo kalo sali kofɔ wa a bɛ seli kalo jɔli de fɛnɛ fɔ o de kadira kɔnɔ Sajo Sidibe a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u ye munumunu salo dɔw kɛ ka taa Hamdalayikaw fɛ sigida 4nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la misi sugu dɔ la walasa u bɛna se ka misiw sɔngɔ dɔ cogoya min na barisabula ka da ka misi ale ye baga ye baga mun kannen don jamanadenw fɛ ka bɛn ni selicini ye an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Bi kɔni an n'an bɛ bɔ Garabali la ni an siɲɛ sabanan ye an n'an bɛ baganw lajɛ to an ka jateminɛ ye min salon ni ɲinan an ye bagan minnu sɔrɔ sɔngɔ minnu na salon ɲinan ta ninnu tɛmɛlen b'o kan kosɛbɛ donc ni anw yɛrɛ siɲɛ sabanan an bɛ lajɛli la hali bi donc an fana an b'a ɲini bagan feerelaw fɛ u k'a lajɛ u ka bagan nɔgɔya pour que mɔgɔw ka se ka u ɲɛnataw sɔrɔ an tun mako bɛ misi min kɔni na an bɛ k'o ɲini 60 olu bɛ kan ka 80 fa la ya yɔrɔ an ɲɔgɔn ye man di kosɛbɛ. Bon alhamdulillah ɲinanta a ka fisa parce que salon i tun bɛ se ka misi tɛrɛmɛ i b'a di bagantigi yɛrɛ bagan dɔw bɛ i b'a ben ka feere mais ɲinan kɔni alhamdulillah an yɛrɛ bɛ buruburuniw sɔrɔ kɛrɛfɛ ɲinan ni san tɔw tɛ kelen bon an y'u ɲininka mun ye misi nɔgɔya ta ko bon olu ye jamana ye nɔgɔya dɔ k'u ye dɔw o de kama u bɛ ka nɔgɔya fana kɛ jamanadenw fana ye. Misi minnu b'an bolo ani jaune filɛ olu la nin ye komi n y'o yira aw la cogoya min na bon olu an b'olu feere 60,000 pour que ka se ka sannikɛlaw la nisɔndiya i y'a faamu sunkalo ko la bon ni sunkalo yɛrɛ tɛ u bɛ se ka yɛlɛ o sanfɛ yɛrɛ mais sunkalo la an b'olu di 60,000 bon dɔw bɛ yen olu ye bleu bɛ minnu na komi n ye damadɔ yira aw la olu dɔw ye 40,000 bon dɔw fana bɛ yen o ye 30,000 ye komi dɔw fana bɛ 25,000 donc olu de b'an bolo yan misi caman b'an bolo yan donc toujours ni mɔgɔ nana an ni mɔgɔ kɔni tɛ tiɲɛ sanni feere tagabolo don client kɔni bɛ an wele par relaction parce que an kun bɛ gɛtɔrɔnda la yen fɛ u y'an wuli ka bɔ yen bon an nana yan nɔ ɲini a tigi bolo k'an sigi yan pour que ka se ka baganw feere mais an ka client kɔni bɛ ka na alhamdulillah ni mɔgɔw taara yɔrɔ wɛrɛ u taara Kati u taara yɔrɔ yɔrɔ u bɛ boli ka segin ka na u b'a fɔ ko vraiment k'aw ka misiw da ka di u bɛ segin ka na u bɛna misiw san an bolo yan donc an bɛ taa misiw san yɔrɔ bɛɛ an bɛ t'u san fo nord la k'u don mobili kɔnɔ direct la dɔrɔn ka n'u jigin yan o yɛrɛ de kɛra sababu ye n'anw yɛrɛ y'an ka prix jigin parce que ne yɛrɛ tɔni hakɛ min sɔrɔ a la vraiment n bɛ k'a di n ka misiw ma jusqu'à présent a ma ban vraiment an ye dɛmɛ min sɔrɔ o la o diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ bon o de kama an ye misiw fana balo donc u bɛ se ka feere nɔgɔya la cogo min na an b'u feere o nɔgɔya la o cogoya la ten. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kunbɛn ye laseli wɛrɛ ani kafunɛ batili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn.